Ne balimaw ni ɲankuma somɔgɔw nse a bibaro bɛ falatɔ de kan an ka film dumanba in est ce que aw hakili b'a la mɔgɔ minnu y'a lajɛ falatɔ ye mɔgɔ caman na kasi dɛ falatɔ ye mɔgɔ caman na kasi kɛra falatɔ in na dɛ parce que film min don a ma nɔgɔn falaw a mɔgɔ minnu bɛ falatɔw sɛgɛn ka falatɔw laɲani a ko a film in ma nɔgɔya mais film in u y'a kɛ tuma min na o y'a sɔrɔ moyen bɛrɛ yɛrɛ tɛ réalisateur ni producteur bolo et puis caméra minnu bɛ yen bi numériquement o si kun tɛ yen mais c'est vrai que image tɛ image ye image mun c'est l'image image min don époque image de don donc fɛn minnu bɛ yen bi olu kun tɛ yen kunun mais u ye film kɛ cogo min na ani scénario ani acteur ninnu yɛrɛ ani film kɛcogo yɛrɛ ne yɛrɛ kɔni bolo a ɲana a époque ma tellement parce que fɛn min kun don an ka scénariste ninnu an'u ka non il y avait fɛn kun bɛ yen yɛrɛ de quoi fɛn kun bɛ yen volonté min kun bɛ yen ka se ka fɛn kɛ non Mamadi ka film donc falatɔ bɛ Mamadi ka histoire de kan Mamadi falatɔ fala donc ale ye falatɔ ye donc a accueillir yɔrɔ min na o yɔrɔ ma diya la parce que u kun bɛ ko sugu bɛɛ d'a kan donc sisan muso dɔ y'a récupérer après donc o muso sera k'a don kalan na a sera ka kɛ mɔgɔ ye donc Mamadi falatɔ in na a yɛrɛ de b'a ka histoire ɲɛfɔ a mɔdenw ni a denw ye ale de b'a ka histoire ɲɛfɔ ka muso min y'a ta o sigilen bɛ u kɛrɛfɛ fo bɛ kasi tellement que hinɛ parce que histoire ɲɛfɔra cogo min na a kun sɛgɛnna kosɛbɛ mais bi in na a bɛ ka histoire raconter tuma min na a kɛra mɔgɔ ye a kɛra fɛn ye quoi a kɛra fɛn ye ala y'a dɛmɛ ala ni muso in sababu donc a sera ka kɛ fɛn ye mais ne yɛrɛ kɔni film in a ye mɔgɔ caman na kasi kɔni bɛ a la parce que ɲinɛ bɛ dusukun na donc n'i bɛ ɲinɛ i kɔni i b'i ta sɔrɔ a la et puis a kuma ma nɔgɔn a ma nɔgɔn hali dɔɔni parce que fɛn min don c'est a bɛ mɔgɔ fɛn yɛrɛ de a bɛ mɔgɔ déranger dɔɔni mais u y'a kɛ cogo min na en fait c'est pas que effets spéciaux bɛ film in na ou bien fɛn wɛrɛ b'a la mais film kɛra simplement image ninnu ani a kɛra simplement a ɲana et puis ne yɛrɛ kɔni mɔgɔw kasira mɔgɔw kasira mais Mamadi nin bɛɛ la surtout denmisɛnninya bɛ mɔgɔ min na a ka denmisɛnninya kuma la donc a bɛ kulonkɛ kɛ a b'a ka kulonkɛ kɛ parce que denmisɛnnin kɔni i hakili tɛ fɛn dɔw la donc mɔgɔkɔrɔbaw bɛ ko dɔ kɛ denmisɛnninw na mais denmisɛnnin i mana ko mana k'i la cogo o cogo i mana kɔrɔba n'a ye quoi i hakili tɛ bɔ il faut que mɔgɔninfinw bɛɛ k'i hakili to o de la ko denmisɛnnin i mana fɛn fɛn de kɛ denmisɛnnin na surtout ko ɲuman o kojugu a bɛ to a hakili la fo fɛn mun donc Mamadi ka histoire nin kɔni a bɛ hakili di mɔgɔ ma bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la diɲɛ wagatinin de an bɛ yan an bɛ wagatinin de la ɲɔgɔn bolo donc ne yɛrɛ kɔni donc sisan aw mɔgɔ minnu y'a lajɛ aw hakilinata ye mun ye Mamadi ka ko in na falatɔ film in na donc sisan a ye na an ka baro kɛ a ye na an ka baro kɛ a k'an bɛn